n'a fɔra ne bɛ taa tile bɛ ban baara la ka balo ɲini ka na e balo ka n ka ji sara ka courant sara i kana kɔni foyi la diɲɛ kɔnɔ ne ka balo de filɛ daga de filɛ ko min bɛ yen ko de nin e ni Ala ni kira cɛ han Fati i tɛ sabali Ala. Fati! Ah! Nga daraka bɛ min? Jumɛn? Nga daraka bɛ min Fati? Nga daraka bɛ min? Nga daraka. Fati, ni mun? Hein? Daraka. E bɛ ka daraka di ne ma tan dɛ. Et puis ni mun? Ni ne bɛ. Hein? Fati, burujalan e ni Ala ni kira cɛ burujalan ani Lipton. Fati, e bɛ deli ka ne ma daraka la wa? E bɛ bi o ni min bɛ yan dɔw bɛ na. E bɛ cogo di Fati e ni Ala ni kira cɛ han? N'a fɔra ne bɛ taa tile bɛ ban baara la ka balo ɲini ka na e balo ka n ka ji sara ka courant sara i kana kɔni foyi la diɲɛ kɔnɔ ne ka balo de filɛ daga de filɛ ko min bɛ yen ko de nin e ni Ala ni kira cɛ han Fati i tɛ sabali Ala. Ne b'a kɛ cogo di wari tɛ n bolo min bɛ n bolo n y'o de dilan. Wari t'e bolo e delila ka wari b'i kun i tɛ deli ka wari ta k'a dilan wa. Ne ma wari ye bi o. I tɛ fara nkalontigɛ ma wa. N m'a ye. Ala ni kira cɛ ma wari. Ne m'a ye. A fɔ i y'i ban ka kɛ ko n'an juguya la dɔrɔn i y'i ban ka kɛ ne ko e bolo ma dalen don fɛn jumɛn kan diɲɛ kɔnɔ de Fati i bolo ma dalen fɛn jumɛn kan han Ala n'i ma muso furu k'i ma muso furu n'i tora cɛgɛnɛya la o fana kuma ka ca muso filɛ musoko mɔgɔw bɛ na han Fati i tɛ sabali Fati n b'i ɲininka i bolo ma dalen bɛ fɛn jumɛn kan o fɔ n ye sa n yɛrɛ e bɛɛ filɛ hali bɔgɔli yɔrɔ t'i la bilahi bɛɛ de filɛ bilahi i ye n tɔɔrɔ Fati i ye n tɔɔrɔ n ye dumuni de ko mɔgɔ di mɔgɔ ma ni ye dumuni yan i ye n tɔɔrɔ a filɛ bɔgɔli yɔrɔ bɛ min e t'a fɛ de wa ne mun fɔ ne ɲɛna sabali Fati sabali dɛ i k'i yɛrɛ dɔn bilahi n'i ma sabali n'i ye n bɔ cogoya la don o don a bɛ kɛ baara yɛrɛ walahi n'i ye dumuni di yan Lipton jalan ani burujalan e bɛ deli k'a di ne ma tan kungo b'i yɛrɛ bolo yan aw dɔw fana b'a fɔ k'a ye muso ye e kɔni e nana musow bilasirali bilahi Ala kungo b'i yɛrɛ bolo yan k'a tiɲɛni Fati man ni bisani kansa burujalan e tɛ muso ye dɛ e yɛrɛ muso ni nana musow bilasira kɔngɔ y'i boja i kɔnɔ bi i b'a dɔn walahi bi ko ne ye muso ye i y'i ja bilahi n ye Lipton n y'o sigi kɔrɔ ani buru walahi sini n bɛ tasa jansan ni galan ni datugu i bɛ n'a dayɛlɛ foyi t'a kɔnɔ e kuma ne ye danga di nin ye e bɛ manamana ko kɛ ne la sufɛ ko ni dugu jɛra ne ka soli ka daraka dilan ka bin i jɔni i kɔnɔ b'a di ni yɛrɛ kɔnɔ furu b'e la o sera dumuni ko kɛlɛ la nka lɛlama de don n'a ma fa a tɛ lafiya tɔgɔ sɔrɔ i da kɔnɔ mɔgɔ perturbe a ka sunɔgɔ la mɔgɔ tɔɲɔn na